kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye février kalo tile 12 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ bɛ tali kɛ fɛn min ye an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta alisa ale bɛ ka maaw bisimila Kuluba palais ale kɔnɔna na ka sanga ni sankura foli hukumu kɔnɔna ye. Talata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ an fɛ yan a ye olu bisimila ni o ye ambassadeur ye. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ jamana kuntigi hakilinajigi kɛ k'a fɔ ko Mali dayɛlɛlen don jamana bɛɛ lajɛlen ye bolodi ɲɔgɔnmaya sira fɛ. O kɔfɛ jamana kuntigi ye hakilinajigi kɛ k'a fɔ ko AES sigi kunba dɔ ye lakana ani ɲɛta sabatili ye jamana saba ninnu na. Fɛn min ye Irisiga lasigiden ale y'a jira k'a fɔ ko Irisiga dɛmɛ bɛ Mali ye yaasa basigi ni lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Alisa an bɛ to an ka jamana kuntigi ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na k'a sanga ni an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ka dɛmɛw ye. Kunu araba février kalo tile 11 san 2026 a ye dɛmɛ kɛ ni balumafɛn kiti 800 k'a ɲɛsin cɛsabagatɔw ni falatɔw ni maa minnu jogina faso kumabɔli ma Bamakɔ ani Kati. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko kiti 500 ale kɔni tilanna Bamakɔ ka kiti 300 o tilan Kati. Aw ni ne yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ka ja dɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ale Mali famaya ana presidaya kalifa mɔgɔ min ma bi n'o ye général Assimi Goïta ye. Imbazirana ɲɛmɔgɔ a hakili di jamanadenw na jamanadenw fana hakili b'a la wa ni mɔgɔ min ye nin ɲuman ye nin fana kɛ ala yɛrɛ bi jɔ ye ala ka jɔ a ye ala ka jɔ an bɛɛ lajɛlen ye. Mamadou Awa Gasamani ale tun bɛ kaso la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka sanga ni Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ale yafalen kɔfɛ a ma o de la a seginna anw fɛ yan février kalo tile 10 san 2026 ni o kɔfɛ a ye lase dɔ kɛ anw ni ne an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɛɛ kɛra an fɛ dantala hali ni sara mɔnɛtɛna ɲɛ mun fɔ sɛbɛjiri kɛ fɛn kelen dɔrɔn b'a fɛ k'aw de fɔ mɔgɔ min ko a ye fanga di sɔrɔdasiw ma bɛɛ ye nkɔniyaw kama ni ne ye kuma dɔ fɔ ni ne bɛ na o la hali ni sara o b'a yira k'a fɔ c'est pas grave i sara n ka ko la foyi ma ti donc n bɛ mun ɲini aw fɛ an bɛ foli kɛ dɔrɔn k'aw labila kuma dɔw a bɛ na n tɛ siran n tɛ ila mɛ n di foli kan min bɛ n bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɛ n bɛ mun ɲini n balimaw fɛ fɛn min kɔra juguman la n y'a mɛn fɛn min kɛra ɲuman na n y'a mɛn mɛ a tɛ ɲɛ o kɔ ni ko y'i sɔrɔ dɔ bɛ nisɔndiya dɔ bɛ nisɔngoya mɛ n b'a ɲini aw fɛ an ka ɲuman fɔ an ka mɔgɔ jaabi ɲuman na foyi ma tiɲɛ ala ye mun kɛ n ye kalo 8 hali banamisɛn min tun bɛ n na a tununna. Février kalo tile 9 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko jatigɛ waletigilama dɔw ye bingani wale ta ka ban ka marabolo dɔw sɛgɛrɛ ni o ye Kobolodo ani Tiyesege commune na ni yɔrɔ ma kofɔlen ninnu ka fɔla jatigɛ waletigilamaw kɔni kɛra sababu ye ka maa 4 o bɔnɛ ani na ka taa ni bagan dɔw ye ni ka ban ka tasuma kɔni don ni dugu kofɔlen 2 ninnu na kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni ma sɔrɔ a ko ka hanga hali bi an ka lakana finitigilakaw kelen don ka wulikajɔ sabati. An bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Kucala commissariat de police ye olu maaw kɔni ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka tɛgɛdagɛ bingani waletigilama 6 olu kan. Ni sɛgɛsɛgɛli minnu tun daminɛla janvier kalo tile 19 kana se février kalo tile 6 ma o kɛra sababu ye ka mobili 2 ani marifa 1 minɛ ni maa kofɔlen ninnu na ni u jɔra u ka kɛwale la nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na. Tiganja Fagoli ni ale ye dɔnkilidala ye ale ye laseli dɔ kɛ k'a fɔ ko AES jamana saba Mali, Niger, Burkina olu faralen don ɲɔgɔn kan. Nka jamana ale ye saba ye gouvernement ale fana ye saba ye ko yala ni jamana saba ninnu ka fara ɲɔgɔnya kun ye jamana ɲɛmaya kalafili kana se ka kɛ ni jamana ninnu kɔnɔ cogo min na. Mina caman bɔra k'a jaabi a ka nin kɔrɔfɔ ninnu na. An bɛ taa kɔkan
kibaru olu la an bɛ taa Madagascar ale jamana kɔnɔna na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 ko fiɲɛkolo dɔw kɔni wulila kama 31 olu bɔnɛ a nin na o kɛra dugu min na o de tamata vie ni fiɲɛkolo in kɛra sababu ye ka jiri caman ale ni so caman olu bin. An bɛ taa Moritani jamana kɔnɔna na fɛn min ye Imam Mahmoud Diko ye ni ale sigilen bɛ Algérie jamana kɔnɔna na a ye sennabɔli kɛ ka taa Moritani jamana kɔnɔna na yaasa lajɛ minnu bɛ kɛ farafinna jamana tɔgɔ la bɛn ni kelenya hokumu kɔnɔna na ni o ye conférence africaine pour la promotion de la paix ka taa olu baaraw la ɲanamaya. Mali kunnafoni lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na aw kan bɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.